Bamayare cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ an na foli tan ni di wa jabate ni y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min ye fasirikɛbaw ye dabaji karamɔgɔ an na foli tan ni du ma sabula diɲɛ bɛɛ lajɛlen sababu ye n'i y'a mɛn anw bi kunnafoni fasiri nanzaraka k'a ba yɛlɛma k'a kɛ todunkan ye fɛn min ye dabaji karamɔgɔ ye n'o ye sɛbɛnni minnu kɔni ye waabɔ fɛn min ye kɛnɛ ye k'a fura k'a jɛ an na taa sibila kɛ ka su ma ka foli tan ni du ma fɛn min ye dankɔrɔba ye n'o ye si solomani si tɛrɛmɛsɛ min Abdurazaki Mɛnta ye an na foli tan ni kɛ an kɔrɔkɛba bɛ n'o ye Madu Dunbiya ye radio Kiledu l'homme toujours jeune ale yeko tan il est jeune an bɛ foli tan ni k'a ye fɛn min kɔni ye belebele tɔw bɛ yen fɛn min ye Yusu Karabati an na foli tan ni k'a ye ka se Modibo Sanogo ma fɛn min kɔni ye Mamadu Mayiga radio Nura FM ni waati in na an bɛ foli tan ni k'a ye fɛn min ye kɔmuso n'o ye Wɛrɛtɛmu ye a baarakɛla k'a daminɛ kɔrɔbale la ka na bila dalajɛw la an bɛ foli tan ni k'u bɛɛ lajɛlen an dɔgɔnin minnu fana bɛ yen n'olu bɛ k'an nɔfɛ gbɛ an bɛ Ala deli Ala k'a ta fanga d'u ma Ala ka fɛn min ye baara ye Ala k'a ji d'u bolo wajabate bi fɛn min kɔni ye kunnafoni a kɛlen bɛ dafara ye karamɔgɔ bi sɛgɛnna fiɲɛbɔ la o tuma e ni ne an b'an wasa don kunnafoni na nka san'o cɛ an b'a ɲini Jibi Jakite fɛ a ka taa n'an ye jɔafɛ la ka Jojodu mbala tuko bedi wajabate ne bi n tɛgɛ don bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau ani love an b'u fila ci ɲɔgɔn na fasiriba n'o ye o de indicateur du renouveau a ko a bilanda bila i ni fila don a ko fɛn min ye faransikaw ka ambassadeur u ka lasigiden min ni da yɛlɛla ka da yira a la k'a fɔ fu malikan fɛn min kɔni ye Joël Meyer a ye kosow ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ kununko a taara cɛ fɔtan a taara pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye anw ka jamana ye a ti don maa ka manamana ko la Mali kɔni k'a lagosi o kun ye kununko ye fanga kura min n'o nalen bɛ n'o ye cɛmancɛla fanga ye maliden bɛɛ lajɛlen de b'o fɛ koyi sabula hali ni kala ma ta ka Asimi Goyita sigi Asimi bɛ ka min kɛ malidenw b'o de fɛ wa Mali kun sigilen bɛ k'o kɔnɔ san caman a fɔlɔ Faransi gɛnni ko tɛ koyi kɛlɛ min bɛ ka kɛ Asimi ka sɔrɔdasiw fɛ u bɛ ka se min kɔni sɔrɔ sanga ni waati ni wulikajɔw la bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko ni fiɲɛ yɛlɛmana ni ɲɔfiyɛmuso ma yɛlɛma ɲɔgɔnya bɛ k'i ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko Faransi m'o dɔn koyi o de kɛra sababu ye fɛn min ye wulikajɔ ani kɔrɔfɔ caman bɛ yen Faransikaw u y'o kuma ninnu fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi ye u ka minisiri min bɛ Faransi ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ n'o ye Jean-Yves Le Drian ye a kumana a ye lagosi caman fɔ Mali ma Florence Parly musokɔrɔba jugu kɔni ko tɛ Karaba la sorcière ale yɛrɛ fana kumana i t'i miiri diɲɛ lagosi sila n'u m'o ta ka Mali sɛgɛrɛ makɔrɔ ale ta ye dajuguya ye kumajugu o kumajugu n'o bi fɔ a bi bɔ ale de da sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta fɛn min ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen Mali kun ye kangaridakɛ koyi sabula Mali a ka minisiri min bɛ ni kuma dilen b'o ma o ye docteur Abdoulaye Mayiga colonel don ale de ye porte-parole du gouvernement ye kumatigi don sɛbɛnnikɛla ko ale kun ye wulikajɔ dɔ kɛ sanga ni waati kaba ale kɔni bilara jɔyɔrɔ in na a ye taabolo yɛlɛma ko o ko n'o kɛra a bɛ se ka bɔ ten ka jamanadenw kunnafoni n'a ma bɔ télé la a yɛrɛ bɛ sɛbɛnni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ colonel Abdoulaye Mayiga ministre porte-parole du gouvernement ale bɔra fɛn min kɔni ye kunnafonidi ye k'o kɛ kangari gɛlɛma k'o gosi Faransi ye Faransi m'o mɛn o dugusɛjɛ tuguni fɛn min kɔni ye Jean-Yves Le Drian ye komi karatɔ ti ladilikan mɛn ale bɔra tuguni ni ka kuma wɛrɛ fɔ o yɔrɔnin bɛɛ minisiri ye communiqué kura sɛbɛn o m'a bɔ a ye wulikajɔ kɛ ka taa ORTM na ka taa a ka communiqué kalan communiqué kalannen bannen a ko Florence Parly doit se taire kojugu a kan k'a dadi sɛbɛnnikɛla ko colonel Abdoulaye Mayiga a y'o kuma min fɔ ni Faransi kun ka kegu bɛɛ u kun b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni diminen don o kuma an ka segin an kɔ joona sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min ye sibandɔ ti ladilikan mɛn Faransi tɛmɛna ni kuma ye ka kuma u ka telesow u ka radiosow u ka kunnafonidi siraw u bi Mali jalaki cogo u bi Mali jalaki ten u bi Mali lagosi cogo u b'a lagosi ten a ma ɲɛ min bɔ fɛn min kɔni ye u ka kunnafonidi sow u ja farinya kojugu u taar'u bolo da cɛ dɔ kan ni k'o ɲininka fɛn min ye Abdoulaye Diop ministre des affaires étrangères et de la coopération Mali ka ministre EPA o y'u jaabi kuma gɛlɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'u sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ maa bɛ se ka nin f'u ma minisiri bɛ se k'u jaabi ta ka tiɲɛ gɛlɛn f'u ye Abdoulaye Diop y'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko kab'o kɛra maa o maa ka kɛ k'o y'a dɔn k'a fɔ Mali ni Faransi sera yɔrɔ min na ko ɲaamina
sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min kɔni ye faransi ye u ma fiɲɛ ta fa faamu ni si ye u tɛmɛna n'u ka ko ye a wolola min na minisiri Ablaye Jabu ale yɛrɛ de ye Joël Meyer wele faransikaw ka lasigiden i ka faamaw ye nin kɛ Macron ye nin fɔ an ye kangari da fɛn min ye Florence Parly ye nin fɔ an ye kangari da Jean-Yves Le Drian o ye nin fɔ an ye kangari da wa cɛ bɛrɛ ye saba ye dɛ a ti dafa naani n'i ma fɔlɔ mɛn n'i ma filanan mɛn sabanan n'i y'o kɛ ko bɔr'o la sɛbɛnnikɛla ko min bɔr'o la o de ye k'a fɔ taa ka bɔ an ka jamana kan tile 3 dilen b'i ma o y'a sariya ye o tuma minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye ko ye kab'o kɛra Faransi kɔni y'a dɔn ko ye sɛbɛ ye sabu u ka ŋwara dabaw n'o ye opposition ye majorité centre faransikadenw u ka sigiden maa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ye kulekan de bɔ bɛɛ ko k'a ko Mali ye koba kɛ o kɛra sɛbɛnnikɛla ko Mali ye koba kɛ Mali ti reculer Mali kɔni décidé don fɛn min kɔni Assimi Goïta n'a ka cɛdenw jamana bɛ se ka bɔ bolo la cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko dɔnna Faransi fɛ sabula se foyi ma k'u ye koyi u ka ambassadeur n'o ye Joël Meyer ye kunun ko a malolen yɔkɔ i b'a fɔ sɛ sulen ji la a ye minɛnw jɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a taara a ye avion ta a donna avion kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 19 miniti 45 Air Mauritanie dɛ a taara o de la a ma taa Air France la Air Mauritanie ka avion kɔrɔba in Air Mauritanie n'a taara o de la a donna Air Mauritanie de kɔnɔ ka taa Mauritanie a taatɔ a bɔtɔla ambassade da fɛ fɛn min ye Faransi ka minnu bɛ yen o ni ambassade baarakɛlaw u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun i kolo gɛlɛya sa taa i kolo gɛlɛya a bɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta maaw ye a sina ka kasi ten ji jiginna tun na fa ɲɛji b'i wotɛ ka bin ko nin ne bɔtɔ ye Maliba in kɔnɔ Mali dumanba in kɔnɔ Mali n'a ka fiɲɛ duman an ka to dumanw an n'an ka muso ɲumanbaw a n'an ka circulation lafiyalen an y'a kɛ a n'a ka jatigiya dumanba in i t'a ye yɔrɔ si la an y'a kɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Joël Meyer ye Faransi ka lasigiden a jigilatigɛlen taara Assimi Goïta ye kala turu yɔrɔ min a kɛra ten o tuma fɛn min ye cɛ in ye u ye sira d'a ma jɛjugu fɛn fɛn bɛ yen n'a b'o ju la sa o bɛɛ lajɛlen de bɛna datugu dɔɔni nka sɛbɛnnikɛla ko Assimi ma tila dɛ n'i ye sa kɔni zurugu a k'a sɔrɔ i labɛnnen don o tuma fɛn min ye Faransi ka sɔrɔda su ye olu yɛrɛ de kan ka gɛn ka wuli su nɔfɛ n'o kɛra malidenw bɛ lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau ani lobu kɔnɔ fajiri genge Nouvelle Horizon ɲɛdankura jɔn toro ne bɛ n tigɛ don Masiriba n'o ye Mahamani Touré a ko an ka taa Rome mun bɛ yen Italie jamana la jɔn toro min ye Mali kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ye maa minnu ye bamanciya boloda ni ka marifa ta Mali kama min kɔni ye sigikafɔ belebele ko kɛra Italie Masiriba ko a ko min ye Italie ɲɛma olu de ni laɲini sabati min ye Mali kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ye ka wele bila u ma jɔn toro ka na min ye sigikafɔ baara min bolodara an ka jamana in kɔnɔ n'o ye accord de paix d'Alger rebelle de ko do wa rebelle kɔrɔw ni ma fɔ ka ɲɛ a bɛ kɛ n kɔnɔ ko ancien combattant ko dɛ i b'a fɔ rebelle kɔrɔ o de y'u tɔgɔ ye kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw tɛ dɛ rebelle kɔrɔw Jean Tedou Fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré ko a ko min ye colonel major Ismaël Wake ale yɛrɛ kɔni taara jamana gouvernement tɔgɔ la a taara min ye sigikafɔ ye n'o laɲini kɛla Italie ɲɛmaw fɛ Jean Tedou sigikafɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye tigɛnɔ bila min kɛra n'a baaraw dɛsɛlen bɛ ka waliya kalo 1 kalo 2 min ye san 1 o bɛna sɔrɔ hali bi taama bɔ sisi ma bɔ Fasiriba ko a ko min ye accord kɔnɔ kumaw ye mun de kɛlen don k'a balan Jean Tedou min ye accord ye nansaraw o kuma min ye an dɛmɛbaw ye olu fɛla ko ye fɛn mun ye o de ye accord ye a tigɛnɔ bilala ni hakilina minnu ye o baaraw ka se ka waleya Fasiriba ko o waliyabaliya o de digin bɛ Italie la Italie ɲɛmaw ye wele bila min ye rebelle kɔrɔw ma Jean Tedou u kan na ka ɲɛfɔli kɛ mun ni mun de bɛ a ko in kunna min ye Mali ɲɛmaw fana ye wele bilala Ismaël Wake ma a kana ɲɛfɔli kɛ a taara Fasiriba ko min ye ni maa 2 sigilen kɛnɛ kelen kan Jean Tedou bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ mun na accord a kɔnɔ kuma tɛ ka waliya mun na an ye kalo caman kɛ ka sɔrɔ an ma maga la Jean Tedou mun ni mun de bɛ a kɔnɔ dibi kɔnɔna la janfa kɔnɔna la Italie da lawurusi la k'a yira k'a fɔ k'olu tan ye bɛn ni keleya de sabatili malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ ko foyi t'a jukɔrɔ an sigalen don dɛ denba naani na mana kɔnɔnajɛya cogo cogo den tɛ se ka diya i ye ni denba ye dɛ wa min ye siga ka banque jamana in kunna fɔ Italie ko dɔ bɛ Jean Tedou Mahamani Touré ko a ko siga kɔni tɛ min na Italikaw y'u ko k'u jɛ k'a yira k'a fɔ Mali ka keleya de ka d'u ye Mali ka bɛnɲɔgɔnya de ka d'u ye maa minnu ye marifa ta Mali kama Jean Tedou n'olu seginn'u kɔ ko dɔwɛrɛ kɔni t'olu bolo hali bi ka dɔ fara bɛn kan Fasiriba ko o da ka d'u la o a ko n'i ye jateminɛ kɛ o da ka d'u la dɛ n'o tɛ général Oumar Diarra bon il a des MI 171 n'u ye cɛ ye u k'a kɔrɔbɔ
min kun bɛ kɛ Mali la kunun o tɛ kɛ bilen koyi. O banna. Ça c'est fini. O banna. Fasiriba ko Jansodu min ye Bamanci kɔrɔ ninnu ye u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi n'o jɛrɛjɛkulu ye cadre stratégie et permanent ye Jansodu min ye o kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan tɔn min kɔnɔ k'u fanga girinya k'u kolo girinya k'u da don buru kelen na ni k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ jan k'u ka laɲiniw bɛ se ka sabati a ko an bɛ don min na ko bi o jɛrɛjɛkulu kɔni a ko a sigili sen ka na bila bi la a kɛra sababu ye Jansodu min y'u ka laɲini caman ye k'o sabati a kɛra sababu ye u ka hakilina caman bɛ k'o bolo da wa a kɛra sababu ye hali ka wele mun bila ma ka taa Oromo jamana la Jansodu ko ni jɛrɛjɛkulu sigili bɔ la k'a tɔ b'a dɛn parce que ba ko a ko Ismail Wake a y'u ɲɛda lajɛ a ye Sanajɛ ni ka dugu lajɛ a ma maloya koyi wa kuma si ma cɛ kan koyi a ko Mali ka bɛn ni keleya n'a y'an wele kɛnɛ kan Amina nka Mali kɔni a tɛ tila o kuma banna Mali tɛ fɔri ka di maa ma o kuma banna Mali ye malidenw bɛɛ lajɛlen de sago ye wa Mali kɔnɔ yan an tɛ fɛ abada marifatigi wɛrɛ ka ye min tɛ jamana ka marifatigi ye payi ngɛnɛyara sisan a ye cɛ gɛlɛya kɛ Wage Fasiriba ko Jansodu min ye Bamanci kɔrɔ u ka tɔn min bɛ yen Jansodu n'o ye CSP ye i b'a ye k'a fɔ maa min tun bɛ u ka ɲɛmaa la o de ye Bilal Aksherifu ye a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bilal ko a ko siga kɔni tɛ min na nin taama in jar'u ye o tuma Mali ka bɛn ni keleya ko min ye Mali tilali ko ye ko tulu yɛrɛ fana fɛla ko ye koyi maintenant sisan on peut se comprendre an ye ɲɔgɔn ye sisan Mali ka tila n'o tun b'u kɔnɔ kunun o tuma bi ko t'u kɔnɔ koyi o tuma k'an ye ɲɔgɔn ye min kɔni Mali ye Jansodu an ka bɛn ko la hali bi olu ka laɲini ye fɛn minnu ye o tuma ko n'an ye sigikafɔ kɛ a dɔ bɛ dɔ la k'an bɛ bɛn kelen ma ni burudamɛw sɔnna k'an ye kelen ye u ka taa Jinijɛbugu an bɛ muso d'u ma il y a aucun problème an bɛ muso d'u ma Ngalabadibi an bɛ muso d'u ma Diyo an bɛ muso d'u ma Basabugu an bɛ muso d'u ma Jinijɛbugu mais i tɛ min dɔn aw ka dugu la mɔgɔtigi gɔlalen cɛman tɛ wa i tɛ min dɔn burudamɛ ka fiman ta golo fiman ta o ye ka gɛlɛn dɛ o bɛ kɛ e ka mɔmɔli kɛ k'a lajɛ Asimi Goyita b'a kɛ a ka di fiman ye i ka jɛman ta nka a man di jɛman ye ka fiman ta dɛ e k'a mɔmɔ k'a lajɛ ko Asimi Goyita b'a kɛ kɛlɛ ma nin ye n'a sera ka kɛ olu kuma fɔ Azawadi wa o ma bu e Azawadi ko kuma mɛ nin papier in na o ma tunu wa n bɛ min f'i ye burudamɛw tɛ wa u kana min muso d'u ma Kulubaliw ni Tarawelew ni Jabatew ni Jaraw an b'a d'u ma i y'i hakili jigin Bamusa Jara la an yɛrɛ bɛ kelen kelenninw da i y'i hakili jigin Bamusa Jara la colonel Bamusa Jara awɔ Jansodu Fasiriba ko a ma ban dɛ ayi kuma ma ban dɛ n'an ye dɔ d'u ma an yɛrɛ bɛ kelen kelenninw da u taw la i t'i ka kuma i t'i si kɔlɔn musa ni kɔlɔn munumunu yan a fɔ ko surakamuso ko b'i la ayi m'o fɔ dɛ kɛra nkalon nana dɛ a ko b'i da kɔnɔ de n ko pour que furu kɔni ka sinsin furu sira kɔni fan fila de don an bɛ dɔ d'u ma u bɛ dɔ d'an ma min ye surakamuso ye i n'o sɔrɔ voilà i n'o sɔrɔ baasi tɛ Jansodu Mahamani Ture ko a ko ni sigikafɔ kɛnɛ min sigira ala ni ONG Italikaw ka ONG dɔ an ka jamana in kɔnɔ ale de ye wulikajɔ kɛ sabu ale b'an ka jamana in kɔnɔ baɲumankɛ tɔn na a y'a yira k'a fɔ malidenw ka bɛnbaliya o tuma k'olu ka nafa t'o la ni malidenw ye kan kelen fɔ o tuma min ye olu ka sɔrɔ n'olu ka bɛn ye o tuma ko baara bɛ boloda olu ka jamana kɔnɔna la a ko min kɔni ye malidenw ye o tuma k'an ka bɛn ko la sigikafɔ ko de ye damu ye Sema ka taa bila a ka tɔn n'o ye cadre stratégie ye Jansodu an bɛ don min na ko bi Mali ka hakilina kura tali nɔri la Jansodu ko nin y'o baara kura de daminɛlen ye min ye kɛlɛ kɔni k'o bila sa an ka bɛn ko la taasira kura hakilina kura kungilenna kura ala danko kɛ Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛnni don bon Jabate ne bɛ n tigɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin ni kɛlɛ ma kɛ Seba ti dɔn wa Seba dɔnna Asimi Goyita n'a ka cɛdenw u ye kɛlɛ sen minɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni ye wulikajɔ minnu bɛ sen na politiki kunda an t'a dɔn sa Asimi Goyita n'a ni politikimaw bɛ hakilina kelen na n'u ka yeta ye kelen ye jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen bɛ politiki gun kan n'o ye Ŋwara fililaw ye bi o ko de ma cadre pour une transition réussie o ye politiki tɔnw ye minnu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye cɛmancɛla fanga a bɛ se ka ɲɛ cogo min o y'u kumakan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u ye ɲɔgɔn ye kɛ Jɔwakunfurancɛ in na ɲɔgɔn ye min n'u y'o fɔ o de ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye kalafili n'a ma ɲɛ k'a tɛ se ka kɛ février kalo tile 27 transition n'a ma ɲɛ k'a bi mɔnɔbɔ n'a bi mɔnɔbɔ o tuma a ka kɛ une transition neutre e y'o kɔrɔ dɔ de ye o fɔ an ye cɛ transition neutre o tɛ sɔrɔsiw sen ka bɔ a la yan c'est ça une transition neutre
ou bien o y'u ka laɲini ye kɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko cadre d'échange parti regroupement politique pour une transition réussie o y'u to a ye kunun ko n'o kun ye araba ye u ye communiqué dɔ bɔ ka bin communiqué min kɔnɔna na u y'u fɛta fɔ u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye gɛlɛya min n'a binnen bɛ Mali kan a dogolen tɛ maa si la fɛn min ye kalafili ye olu kɔni de kun kan ka kɛ transition kun kan k'o de kɛ diyagoya la ka bɛn février kalo tile 27 ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o tɛna se ka kɛ fɛn min kɔni ye gouvernement ye k'u y'a lawuli a kama ko k'u bolo d'u yɛrɛ kɔnɔ k'u sulu sala min bɛ se k'a to kalafili a kana se ka labɛn sabula nin ye ban de ye u ma ban min kɔrɔfɔ fɛn min ye parti politique ninnu ye u dimina u ye tabali gosi sabula olu kɔrɔtɔlen bɛ min bɛ se k'a to kalafili ka kɛ wa a ka kɛ basigi ani jɛlenya kɔnɔna na a k'o dɔrɔn tɛ ka kɛɲɛ ni o waleya ye o labaleyabaliya ye février kalo tile 27 kalafili kɛbaliya ye CEDEAO ye jamana ɲangiko fɔlɔ kɛra o ko fɛn min ye ɲangiko filanan ye o fana nana laban ka kɛ fɛn min ye Mali yɛrɛ k'a datugu embargo total foyi ti don foyi ti bɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye nin ko in ye Choguel n'a ka gouvernement Assimi Goïta n'a ka cɛdenw ni ko ye Mali sɔrɔ k'u nɔ don dɛ k'u nɔ don ne ko jɔn de bɛ cadre kɔnɔ e t'u dɔ de saba fɔ n ye n ka saba f'i ya RPM CODEM ni jɔ ye est-ce que Adema ma bɔ wa Adema bɔra cadre kɔnɔ Asma PS Yelenkura a lisi ka jan dɛ u ka ca o bɛɛ de b'a kɔnɔ e ko n ka saba fɔ ma naani fɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin jɛkulu ye n'o ye cadre ye u y'a jira k'a fɔ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyalen bɛ kumaw talen bɛ ɲɔgɔn kan kumaw sagolen bɛ ɲɔgɔn kan ko funteni ani kɛlɛ bɛ ka don Mali ni Faransi cɛ k'o ma diya olu ye olu bɛ min ɲini bɛɛ kana Mali ni Faransi cɛ hakilinaw ka kɛ kelen ye badenteriya ani fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ o ka to Mali ni Faransi cɛ o y'olu ka hakilina ye u bɛ min ɲini jamana marabaaw fɛ u k'u teliya ani Faransi cɛ o kɛlɛ ka ban joona o dɔrɔn tɛ fɛn min ye retour rapide à l'ordre constitutionnel normal kalafili ka kɛ joona u ko ni kalafili ma se ka kɛ o tuma olu bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye transition ye a ka kɛ transition ye bɛɛ lajɛlen bi don transition min kɔnɔ sɔrɔsiw nin ka bɔ a la pewu u k'o de ma transition net san 5 min n'o fɔra k'a fɔ fɛn min kɔni ye kalafili ye ko transition kunnama san 5 u kɔni yɛrɛ ye kɛlɛtigɛ kuma de ye nin olu yɛrɛ t'u da don la sabula fɛn min ye san 5 ye o kuma bɔli fɛn min ye Assimi Goïta n'a ka cɛdenw da o kɔrɔ de ye k'a f'u kɛlen bɛ ka fanga ndaraki halisa jamanadenw na u sigilen bɛ ni fanga ye u t'a fɛ k'a kɛ jamanadenw hakilina ye yan ko parti politique u k'u bɛ min laɲini février kalo tile 27 san 2022 n'o tɛmɛna fɛn min kɔni ye transition fanga ye a ka yɛlɛma k'a kɛ transition neutre ye fɛn min kɔni ye politikimɔgɔw ye transition ka d'olu ma olu ka tɛmɛ ni baara ye wa fɛn min kɔni ye commission minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ o ka sigi u ko min ma commission technique commission politique a ko wuli ka jɔ olu de bɛna kɛ a ko fɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili k'a labɛn ka ɲɛ jɛkulu dɔ bɛ kalafili ko kuma fɔ ani transition kuma fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen o bɛ baaramisɛnw kɛ min bɛ se k'a to teliya la kalafili ka se ka kɛ Assimi Goïta ka taa ka bɔ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Wajabate Namo Mbala cogo bɛ di jeune sɔrɔ ne bɛ tigɛ don joona info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Seguba a ko an ka to sira tɔ gan an ka taa CNPM na jeune sɔrɔ min ye kunu ye o kuma k'u ye ko nɛgɛw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ ka da choix ni ka taa tile bila procureur ka tabali kan m'a f'i ye kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ patron kɛlɛ ma b'a de kɛlɛ ma daminɛ yɛrɛ la hawla wala quwwata jeune sɔrɔ fasiriba ko n'o ye Seguba ye a ko kunu u ye kunnafoni mɛn ni ka bɔ patronat la k'a yira k'a fɔ ko gendarme kɔni taara fan bɛɛ lajɛlen minɛ min ye olu ka ciden wulila joona ni ka taa kɛnɛ kɔnɔna la jeune sɔrɔ ka taa sɔrɔ min fɔra a la k'i ka don gendarme kɛmɛ ka karankɛda bɛɛ lajɛlen choix fasiriba ko u ye ɲininkali ta ni ka maaw sɛgɛrɛ min kɔni gendarme ye u donnen patronat kɔnɔ min ye baarakɛla minnu tun bɛ yen u sina ka procureur procureur ka sɛbɛn bɔ ka yiru la o kuma kan an nana baara min na o de maaw ma ko de bɛ patronat kɔnɔ nin waati la bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛnw cɛ a ka bɔ sabu anw nana ni kana tile kura kɛ da la k'a suwa ka taa n'a ye fasiriba ko min ye baarakɛlaw ye u m'a bila dagirinda la bɛɛ y'i ka sagi ta bɛɛ y'i ka minɛn ta u y'u ko kɛ nakɔkɔlɔ ye min ye gendarmew ye jɔn sɔrɔ u ni ministre poids lourds tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔlan fɛn fɛn tun bɛ daw la u y'a bɛɛ nkalon ka bɔ yen ka sɔgɔlan kuraw k'a la a bɛɛ gendarme kɔni o tuma président de bila
o de mana se nin bɛɛ ma président mais o de mana se nin bɛɛ ma Jean Seydou parce que b'a ko n'o ye Segu ba ye a ko gendarme kɛlen ka tile kura kɛ daw la Jean Seydou u ma kuma wɛrɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ olu ye cidenw ye o tuma maa min y'olu bila ci la o de ye commune 4nan procureur ye Jean Seydou min n'a fɔra commune 4nan kɔni o kɔni o tɛ dɛ Touré patronat d'Achoua a d'Achoua kunu ni tile kuraw ye kɔni a kuma an bɛɛ kɛra kelen ye parce que b'a ko Jean Seydou min ye kɛlɛ banbali min bɛ yen n'o kɛlɛ banbali dɛsɛ bɛ ka ban min ye disiba 2 ye setigi 2 nafolotigi 2 banna 2 Jean Seydou kɛlɛ dɛsɛ bɛ ka ban maa 2 bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i kankɔrɔta olu de ye ɲɛmaa ye Jean Seydou a to n ta to u kɛmɛ ka juru kun ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san 1 ani kalo 6 baara dɛsɛ bɛ ka kɛ maa minnu sigilen bɛ k'u makɔnɔ olu jigi wɔrɔlen don parce que b'a ko a ko patronat jɔyɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ a ɲɛnɛmali kɔnɔ nafasɔrɔ siraw la dan t'a la n'o ɲɛmaaw dɛsɛra ka bɛn ko la jamana bɛ baara cogo di parce que b'a ko a ko min ye nin fan 2 bɛɛ ye n'o ye Mamadou Djadje min ye Amadou Djadje Sankare Jean Seydou ale ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Mamadou Sinsi Kulubali ye o ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la min mana kuma fan min fɛ anw de ye ɲɛmaa ye anw de ta ye tiɲɛ ye kiri dajara anw de la wa aw de b'a ka minɛnw cɛ wa anw de bɛ na koyi parce que b'a ko min ye avocat ye olu kɔni ka 7,000 la sabu dongo don olu kɔni de bɛ lacɛli la min ye kiri banbali Jean Seydou min kɔni min ye cour d'appel ye olu ka kiriw kɛra ka dama tɛmɛ o ma nɔ bɔ min ye cour d'assises ye Mali kiriso bɛɛ kɔni da donna kiri na a bɛɛ ka taa dugu ma fɔ sanfɛ o si ma nɔ bɔ commune 4 na cour d'appel cour suprême cour d'assises bɛɛ fana dara CPI la sa o fana ka taa CPI la ala k'an kisi o ma. aw tɛ diɲɛ seleke 4 kiri bɔ ma ala k'an kisi o ma an ma dɛsɛ ka so ma. ayiwa. Siguba ko Jean Seydou min ye kiiritigɛlaw ye n'olu ka kumakanw ma mɛn n'olu ka baaraw o kuma nɔbɔ o kuma min kɔni ɲɛmaaw ye sa olu jɔ u jɔyɔrɔ la min kɔni sama-samani ye sa k'a sama u ni ɲɔgɔn cɛ o sama-samani kɔnɔna la Jean Seydou maa tɛ kocogo dɔn u tigɛw kana se ɲɔgɔn ma min kɔni jogini o kana bɔ a ko la min ye commune 4nan procureur ye n'o ye Touré o ko nin ko in an bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ni n ye datugu k'a tile minɛ n bolo la kan na mɛn a ko la. Ni jamana ɲɛmaaw dɛsɛ bɛ ka aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma min kɔni kiiritigɛlaw ye olu bɛ n'u jɔ u jɔyɔrɔ la sisan fɛn mun balannen bɛ yen k'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de bɛna dɔn sisan fɛn dɔ balannen bɛ yen o Fasiriba ko min ye Bajan Aje n'ale ye Djadje Amadou Sangare ka avocat o ye kumana ni ka daja yɛrɛ la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Yaduru min ye Segu Bari ye ale ye Mamadou Sinse Kulubali ka avocat o fana y'a fɔ k'a ja k'a daja a ka client na Yaduru avocat mana kuma bɛɛ b'a fɔ k'a nugu k'a daja ka client na i b'a fɔ ko bɛɛ ta ye tiɲɛ i b'a fɔ ko bɛɛ ta ye tiɲɛ a bɛ ten o bɛɛ dun ta tɛ tiɲɛ dɛ awɔ Fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye groupement professionnel 23 olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ n'u dɛsɛ bɛ ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ min ɲini u fɛ nin bɛɛ ka sabali k'u bolo da u dusu la u ka yɔrɔ bila u bɛna transition sigi o transition bɛ labɛnw sabati ni ka kalafili kura labɛn o tuma n'o kɛra sa ɲɛmaa kura mun bɛ sigi o bɛ kɛ bɛɛ ka ɲɛmaa ye kuma banna u bɛɛ ko k'u tɛ u tɛ bi u tɛ sini Sinsin ko k'a tɛ transition tɛ sigi k'ale de ye président ye Amadou Djadje Sangare ko transition tɛ sigi k'u tɛ bi ale de président ko fila ci tɛ président ye communicatif progrès de ye président ye bi tile t'ale bolo tile b'ale bolo kɛ ale tɛ jagokɛla ale tɛ opérateur économique ye ale de ta ye tiɲɛ bi dɛ kɛlɛ man ɲi n'u ti bɛn ni jɔyɔrɔw ti bɛn u ka patronat tile di journaliste ma anw k'a fara an ka siège kan usine bɛ bolo wa ni usine tigiw ma bɛn an bɛ taa k'an ka journal rédaction ye i wasa don i ta la an bɛ taa an ka rédaction sigi ou bien an ka radio studio créer patronat siège kɔnɔ ye nafa ka bon o ma Jean Seydou Fasiriba ko n'o ye Sigu ba ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye commune 4nan procureur filɛ ka baara min boloda kun don Jean Seydou o kuma min ye jɔ kun ye a bɛ taa kun cɛ yɔrɔ la a ko kunnafoni kura na mɛn nka k'ale kɔni ɲɛ bɛ min na min ye transition ko kuma min fɔra k'a laban ko de bɛna sigi koyi yaasa ni cɛ fila bɛ se ka taa u labɛn kalafili kura la tabarikala kunnafoni filanin an ye min bɔ sani transition ka sigi a ka clé du maison de la presse président ma Banjugu Dande la presse va s'installer là-bas au siège du patronat e ma immeuble ye a ka ɲi kojugu immeuble in ka ɲi koyi a ka ɲi kojugu an ka maison de la presse yɛlɛma yen dɔrɔn
idela patron ka taa maison de la presse la sani k'u tila kɛlɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Seguba ale ka sɛbɛnni don fo tamate ne bi n tɛgɛ don min bɔ nin sɛbɛn ye an ko min ma indépendant parce que b'a n'o ye Yusu Kamara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Yusu ko n ka muso ko ɲɛnabɔra a tɔ tora wariko ye a ma daminɛ ba a ko fɛn min ye Mali ani CEDEAO ni UEMOA bi kɛlɛ la kɛlɛ in kɔni ngɔlɔlɔ de bɛ ka yɛlɛ an ka sɔrɔ a n'an ka nafoloko la ministre min bɛ n'a bɛ wariko kunna a tɔgɔ de Alifuseni Sanu a bɔra kununko ni ka kuma a ye jalaki bi UEMOA jamanaw kan ani CEDEAO kan sabula fɛn min ye UEMOA sariyaw ye ani wariko sariya min o bɛnkan loi minnu bɛ a bɛɛ lajɛlen de sɔsɔra ni UEMOA bi sanction kɛ sanction kɔni bi sariya de bonya nka ka sanction kɛ sanction min tɛ sariya kɔnɔ o de kɛra CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 700 Mali kan k'o de di a baarakɛɲɔgɔn dɔw ma n'o ye investisseurs ye o wari balannen bɛ CEDEAO a ka banques kɔnɔna na n'o ye BCEAO ye k'a fɔ wari tɛ Mali fɛ yen wari bɛ yen dasi a dasilen bɛ yen nka a ti bɔ wari ti di fɛn min kɔni ye danna juguya ye UEMOA jamanaw u dalen b'o de kan wa BCEAO a ye da sɔrɔ Mali wari la k'u ka sabali a ye da sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye bɔri minnu bɛ yen n'u numéro ye ML 000 1577 ML 000 1585 nin bɛɛ lajɛlen ye nafolobugu de ye minnu dasilen bɛ Mali to a la BCEAO kɔnɔna na o tuma Mali y'a laɲini dɛmɛɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔnya b'a ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye diɲɛ jamana wɛrɛw ye u k'o di ma investisseur wariw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ten o tuma Mali ta min bɛ yen a y'o di fɛn min ye BCEAO ye u ko kan garangaki dɔrɔmɛ kelen ti a waati d'aw ma aw ɲinɛna fɛn min ye BCEAO kɔnɔna na yan UEMOA ka sanction de bɛ yan wari ti don wari ti bɔ sɛbɛnnikɛla ko sanction in dara kabi janvier kalo tile 9 ministre ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na sanction n'a bi ta jamana kɔnɔ a bi dɛ sariyaw de la sariyaw ni sariyaw la ni sariya ni sariya in de ko wari kan ka di anw ma u y'an dɔrɔn o fana balana a ko fɛn min kɔni ye article 4 statut BCEAO o bujɛlen don o ko yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye jamana wɛrɛ jamana kuntigiw wala fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o tɛ se k'a da don jamana si ka wariko la wari donni ni wari bɔli la o tɛ se k'a da don BCEAO wari donni ko ni wari bɔliko la hali ni Asimi Goyita ko BCEAO ka wari dibi a tɛ se jamana ɲɛmaa si tɛ se CEDEAO tɛ se UEMOA tɛ se jamana yɛrɛ a ministre des finances de bi yamaruya di baara bɛ se ka kɛ cogoya min na wa BCEAO b'a yɛrɛ sagoya la nka k'a fɔ BCEAO bɛna kɛ CEDEAO ka kɛlɛkɛ mina ye ministre ko kɔni ye sariya sɔsɔ ba de ye wa fɛn min ye Mali kɔni ye a bi wuli ka jɔ kɛ BCEAO ye nin sariya minnu sɔsɔ a kɛlɛba de bɛna wuli ni embargo wulila sabula fɛn min ye Mali ye a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ a la BCEAO n'ala ma jate u b'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen nafolo sara ɲɛ ni sanction wulila ka bɔ kunnafoni min ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la 22 septembre Fasiriba n'o ye AM Touré Yon Seydou min ye Bamako maire-ba Adama Sangare k'a ye bisimilali kɛ Mali ni Algérie min ye Général Seydou Sira kɔni k'a furanna ka jɛ min ye ambassadeur d'Algérie kura an ka jamana in kɔnɔ ale kɔni ye taama kɛ ni ka ɲɛsin Bamako maire-ba ma min ye sigikafɔ ye damu ye Yon Seydou min ye Algérie ka lasigiden kura n'o ye El Aoussa Iriachi ye ale kɔni nana ni ka na maire-ba nɔfɛ Yon Seydou ni ka yira k'a fɔ k'a dantigɛlen mun don o de ye n ka jamana kɔni dana danga ka na aw ka jamana kɔnɔ o tuma e de ye jamana faaba maire-ba ye a ka kan an ka ɲɔgɔn ye a ka kan an ka hakilinaw falen a ka kan ŋaniya mun b'i la an ka se k'o dɔn janko an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka baara kura boloda a ko baara in a kɛra kunu kalo tile 2 Yon Seydou min ye lasigiden kura an ka jamana in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ Adama Sangare kɔni ale ka dayɛlɛlen bɛ o tuma baara minnu bolodalen bɛ jamana fɛ baara minnu bolodalen bɛ Bamako maire-ba fɛ ale kɔni labɛnnen bɛ ni k'a dɛmɛ Fasiriba ko Adama Sangare ko min kɔni Bamako ye fɛn mun kɛmɛ k'an tɔɔrɔ k'an degun o de ye ɲamanko ye a ko ɲaman in a bɛ se ka furan cogo min na ka bɔ jamana in kɔnɔ min ye dépôt de transit olu bɛ se ka dilan ka kɛ jamanadenw sago ye min ye jamana ye k'a furan k'a jɛ min ye ɲaman ye k'a bama yɛlɛma min ye hali bi lakana baara ye k'o sabati min ye hali bi an ka sira ye k'a kologiriya i b'a ye k'a fɔ min ye kalanko ye Adama Sangare ka taa bila kɛnɛya la a y'a da don nin bɛɛ la min ye Algérikaw ka lasigiden kura ye n'o ye Iriachi ye a y'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na ale nakun ye min ye o de ye filanin teriya ye ni jamana fila ye sabu an ye sigiɲɔgɔnma ye kabini lawale la Mali ye min ta ka Algérie sɛgɛrɛ o ma dogo maa la Algérie fana ye dɛmɛw ta ka jamana in sɛgɛrɛ Yon Seydou o ma dogo maa la min kɔni jamana ye k'u tɛna se ka taa ka ɲɔgɔn to Fasiriba ko Adama ye ŋaniya minnu bila ambassadeur kura kɛrɛfɛ a ko siga kɔni tɛ min na Algérie kan ka min kɛ a kolo la Algérie kan ka min di dɛmɛ sira kɔnɔna la k'o tɛna bala abada
Fasiriba ko min ye Adama Sangare a ma da o dɔrɔn ma a ye ɲininkali ta nin ka lasigiden sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ mɛriba k'a yira k'a fɔ i nana n ka kɛnɛ in kan nin kana n baro ka tila ka na ɲininka n ka hakilinaw la o tuma e yɛrɛ fana ka hakilina ye mun ye k'a ɲɛsin ne ma ne ye n ta f'i ye ka tɛmɛ a ko siga kɔni tɛmɛna ale ka hakilina o de ye gɛlɛya mun bɛ jamana in kɔnɔ Mali ka basigi ko n'i y'a mɛn i bɛ ko kɛ jamana ka basigi fɔlɔ ale ka hakilina fɔlɔ o ye o don dɛ Adama la hawla Adama Sangare c'est vrai patriote ngo ni ko i bɛ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan Adama m'a f'i ye John Tedou a bɛ jamana in fɛ a b'a fɛ politique baara janfa de b'a kɔnɔ a b'a fɛ a sidɔnnaw Fasiriba ko a ko Adama ye ɲininkali ta ne ka ambassadeur sɛgɛrɛ ambassadeur ko ni jamana basigira o tuma i ye ŋaniya minnu bɔ ka bin nin bɛ ne yɛrɛ kunkanko kan k'a ɲɛsin i ma o tuma min bɛ ne kɔnɔ k'a f'i ye i y'i da don o la ka ban yɛrɛ o tuma dɔwɛrɛ kɔni tɛ ne bolo o de ye joona joona nafolonin minnu bɛ n bolo bilasirali minnu bɛ n bolo hakilina minnu bɛ n na dɔnniya minnu bɛ n na k'a fara i ta kan o tuma k'o tɛna kɔli fiyewu i ka baara kɔnɔna la min ye Bamakɔkaw ye k'an bɛ se k'an jigi da Alizerikaw ka lasigiden kura kan min na mɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati labanw na Mali ni Alizerika fila nin teriya ko dɔ de bɛna fara kologiriya kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don an ka taa dɛgɛ min o bɛ bɛn Joseph mbala cogo bɛ di wale bate ne bin tɛgɛ don ni bɔni sɛbɛn ye an ko min ma l'œil du Mali Fasiriba n'o ye Adama Amadou Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Amadou ko an ka taa Sopafer la Sopafer ko fɛn min ye ɲɛmaa ye n'o ye directeur général ye fɛn min kɔni ye baarakɛlaw ye o kɛlen bɛ ka jalaki bɛɛ a kan Sɛnɛkala ko a ko fɛn min ye Sopafer a Sɛnɛka ɲɛmaaw olu yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ ni ka jalaki bin ɲɛmaa kan n'o ye Ibrahim Mayiga ye Ibrahim Mayiga jalaki min bilen b'a kan o de ye k'a fɔ baarakɛyɔrɔ sigilen b'a sendɛgɛ kan ngami baara taa cogo man ɲi fɛn min ye baarakɛlaw ye olu kɛlen bɛ ka kulekan bɔ sanga ni waati a n'a ɲininkana a b'a fɔ wari tɛ jamana bɛ dabolo min kan o dɔnnen bɛ nka o waati kelen fɛn min ye directeur général yɛrɛ ye mobili dakabanaw dɛ don o don a bɛ a b'i falen balo la sanga ni waati Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye directeur ye Ibrahima Mayiga tɔgɔ duman d'a la baarakɛyɔrɔ in na sabula fɛn min ye mobili dakabanaw o de ka d'a ye a mɛlɛkɛ de ye mobili ye Sɛbɛnnikɛla ko jango baarakɛlaw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ cheminot terrainko bɛ dabolo min kan o dɔnnen bɛ ni terrainko kɔni kuma fɔra cheminot minnu bɛ yen ni kɔngɔ b'olu la olu ka nafolow balannen bɛ u ka hakɛw balannen bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kɔni bolo maanabɔlen bɛ dɔw sara olu ka hakɛ ma sɔrɔ u ma bila u ka minɛn kɔnɔ o waati kelen fɛn min ye directeur général ale min kan ka kɛ sababu ye ka misali ɲuman yira diɲɛ don o don i b'ale ye yɛlɛma yɛlɛmaw de la fɛn min ye wusanba ye ani yɛrɛsagokɛ ye i b'a fɔ côté dugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko Sopafer fɛn min ye baarakɛlaw ye n'o ye terrain baarakɛlaw ye o diminen bɛ terrain bolilaw ani fɛn min ye terrain kɔni a kɔlɔsibaw ye bɛɛ lajɛlen dusukun kamikamilen don nin waati in na tiɲɛ don jamana ye wulikajɔ kɛ waati la fɛn min ye fiɲɛbɔda ye k'o di terrain bolilaw ma ka dɔɔni dɔɔni d'u ma min bɛ se k'a to hakili kana sabula jamana bɛ kɛlɛ la nka fɛn min ye directeur général yɛrɛ ye a ka ko kɛcogo a n'a taabolo n'ala ma ja kɛ cheminot mana dimi senni ka bɔ a ko tɔ bɛɛ lajɛlen bi ɲagami sabula dunbayatigi caman de bɛ yen minnu sigilen bɛ taafan tɛ nafan tɛ directeur min bɛ yen n'o ye Ibrahim Mayiga ye ale de kan ka kɛ sababu ye ka misali ɲuman yira ani ka kɛcogo ɲuman yira n'a fɔra wari tɛ wari tɔni min bɛ e bɛ k'o bɛɛ lajɛlen ta k'o kɛ ni dɔngɔko ye a ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka yala cakɛda in a sigili sen kan a n'a ka ɲɛtaa ka di nin ye wa o ɲininkali tɔ min bɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ sirabakow kunna o ye ministre so ye n'o ye Madina Danbele madame Danbele Madina Sisoko ale de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kunna waati dɔ sera sa a ka jateminɛ kɛ min bɛ se k'a to nin taabolo jugu min n'a bɛ Sopafer la k'u bɛ se ka sira dan kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ l'œil du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la kabako Fatuniya Fafaran Kaba yɔrɔ ne bɛ n tigɛ don Bugu Jara badabada Bugu ni y'ale ka sɛbɛnni ye a ko an ka taa commune 1 na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Sotiba village Sotiba ko a ko min ye nin muso in ye yɔrɔ kan ni kɛnɛ karabara k'a to ntɔlanci lajɛ la balontan dama Mali balontan ne dama ye balontan kulonkɛ tɛ yan kulon sɛbɛlama kulon dɔrɔn tɛ dɛ kulon sɛbɛ maa bɛ sa kulonkɛ la a b'a kun bɔ dɛ laginɛkaw fɛ i m'o fana ye min kɛra an ka jamana kɔnɔ o fana kelen kɛra laginɛ balontan ye jarabi jugu ye koyi o don dɛ kana don i fɛ n'a donn'i fɛ m'a f'i ye fɛn juguba Ala kana don an fɛ yarabi ami Joseph Fasiriba ko
bugu jara ye a ko araba jan n'o bɛnna janvier kalo tile 26 a ko ntolanci mun tun bɛ senna n'o ye Mali ale ni Guinée équatoriale Jonas Seydou min kɔni an ka ntolanci ye a dama janna nɛgɛ kaɲa 21 sanga 20 Jonas Seydou min ye ni musokɔrɔba in ye i b'a ye k'a fɔ a ye diɲɛ to min kɔni musokɔrɔba in ye a ko a tɔgɔ ye ko Najara si bɛ san 60 ani san 2 la min ye Najara ye a ko san 60 ani 2 a bɛ ballon filɛ yan hali san 80 bɛ ballon filɛ bɛɛ ni jarabi don koyi ala kana jarabi don i fɛ dɔrɔn a ko Najara min ye san 60 ani san 2 Jonas Seydou i b'a ye k'a fɔ a bɛ location na du dɔ kɔnɔ n'o ye Dawuda Samake ka du ye Sotiba village commune 1 na o bɛ san 10 bɔ a ko a furukɛ ntanyana Jonas Seydou min ye furukɛ ntanyanen i b'a ye k'a fɔ den minnu b'a bolo ala y'a kɛ a bɛ ka charbon de feere ni k'o denw balo ni ka tila ka so location wari sara parce que b'a ko min ye san 30 a bɛ location na furukɛ ntanyana nin y'o san 10 ye parce que b'a ko a ko Najara ntolanci ka d'a fo ka dama tɛmɛ n'a bɛ ka ntolanci filɛ Jonas Seydou maa kana kuma maa kana tɛmɛ a ɲɛfɛ o kuma min ye ntolanci ye n'a bɛ équipe mun supporter n'o kɔni gagnera o kuma ko warimisɛnnin fɛn fɛn b'a bolo a b'o bɛɛ lajɛlen éclat ni denmisɛnninw cɛ parce que b'a ko a ko min ye a bɛ équipe mun supporter n'o kɔni cira k'i bɛ na ye kasi de la parce que b'a ko min ye Mali o ka sama ta bɔ n'o équipe nationale ye o jarabi n'o kanu mun b'a dusukun na fo ka dama tɛmɛ a ko Mali ni Guinée équatoriale ntolanci daminɛlen o kuma yanni ntolanci ka daminɛ a bolila joona joona ni k'a ka charbon feere yɔrɔ datugu k'a yira k'a fɔ ko ntolanci duman bɛ nalen o kuma ntolanci a bɛ taa labɛn joona janko k'a lajɛ o kuma ntolanci daminɛlen maa minnu bɛ ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ a ye sabali a y'aw sigi minnu bɛ ka kuma a ye kuma dabila o kuma an ɲɛ tɛ Mali la wa an bɛna gagner sisan an bɛna Guinée équatoriale da tulu la sisan a ye taa n'a ye parce que b'a ko Jonas Seydou min ye ntolanci ye o kuma an dɛsɛra ɲɔgɔn na min kɔni tiro biti ye Jonas Seydou o baara daminɛlen nafa bɛ yɛrɛ yɛrɛ a bɛ yɛrɛ yɛrɛ a bɛ duwawu don min ye kɔlɔsi b'a bolo o yɔrɔnin de ye ballon goyanen tiro bi ni ye ku don ne kɔnɔ a bɛ mɔ ne t'a filɛ o ne bɛ score de kɔnɔ ni dusukun ka fɛgɛ i bɛ jɛ tele kɔ ne bɛ score de kɔnɔ i bɛ jɛ tele kɔ dɛ i bɛ jɛ dɛ Jonas Seydou parce que b'a ko n'a ka kɔlɔsi b'a bolo a bɛ duwawu kɛ cogo min na a bɛ duwawu kɛ ala ka Mali gagner min kɔni duwawu ye o ma minɛ nin don in ko ye sabu min kɔni Mali ka ntolancila dɔw bɛ yen olu sina ka fili sanfɛ u y'a fili sanfɛ Falaye Sako y'a fili sanfɛ na sina ka yara ten a denmuso sigilen hakili la ko min kɔni bin mu jɛlen filɛ nin ye o de digilen b'a la n'a kɔni a yaralen a bɛ ka yɛrɛ a bɛ ka yɛrɛ min kɔni denmuso sa o y'a wele a m'o laminɛ o y'a yigi dɔrɔn o sina ka kule ci d'a ma o ye kule ci o ma ji d'a ma u ye ji d'a ma o y'a sɔrɔ min ye na ya tɛna se ka ji min min kɔni maaw ye sa u ye kule ci sigiɲɔgɔn wulila u ye na ta bari k'a lajɛ maakɔrɔba hakili ɲuman olu y'a lajɛ u ko k'a ye diɲɛ to an ye ko na ye diɲɛ to an ye crise cardiaque ntolanci kama crise cardiaque nasarata a sara wallahi a sara Allah parce que b'a ko Jonas Seydou min y'o dugusɛjɛ alamisa ye u ye na kɔni ko ni ka taa bila a ka so laban kɔnɔ min kɔni na a ye diɲɛ to nin cogo in na o kuma ko na taara ni jamana kanu ye Mali ka équipe nationale o nisɔndiya o kanu kama ko na sacogo filɛ yarabi a den minnu bɛ yen a y'o kuma k'olu kɛra falan ni yatimɛw ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ kabako fa dunuya fa faran ka ban kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant parce que ba n'o ye Umaru Bari ye an ba to a ma nin y'a ka sɛbɛn ye Umaru Bari ko ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa n'a ye ekɔliden minnu bɛ IFM na Kayi ko kɔngɔ digilen b'u la k'u ma taa grève yɛrɛ la de grève illimité ujo sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye école maître olu ka kalanden minnu b'a fɛ ka maîtriya kalan kɛ a bɛ fɔ o de ma élève maître sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye dɔgɔkun tɛmɛnen u dimina kosɛbɛ a ko fɛn min ye arabadon ye u labanna ni ka sɛbɛnni kɛ ka ci directeur régional min n'a bɛ kalanko kunna u ma da o ma fɛn min ye gouverneur yɛrɛ ye Kayi gouverneur ye u taara ka taa dusubakasa kɛ ni ka sɛbɛn d'o ma sabula u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye olu ye kɔngɔ de b'olu la kabi salongo olu ka turuso an'u ka burusu balannen bɛ jango novembre ni décembre ani octobre nin bɛɛ lajɛlen juru bɛ gouvernement na 2021 o tuma olu ekɔlidenw dun u fa tɛ u ba tɛ sabula u bi bɔ jamana fan caman fɛ région ni région ni ka Kayi magɛ
Sabanikala ko u bi luwanze ta sabula internet kayi wa fɛn min ye u balo ye u bi balo burusu ni de la u bi maɲumako kɛ n'a fɔra kalo 5 burusu tɛ ka sɔrɔ fɛn min kɔni ye ekɔlidenw ye se b'a n'u ye basimuguni banna fɛn min kɔni ye juru tata ye kɔrɔbɔrɔ ti juru do bilen a ko fɛn min ye sotigiw ye olu nana laban ka dimi ekɔlidenw n'o ye IFM ekɔlidenw o ye Fumale kan u y'u gɛn ka bɔ so kɔnɔ internet o ma fɛn min ye ko y'a nana gɛlɛya taafande nafande u taara ka na lajɛ fɛn min ye conseil régional Kayi fɛn min ye ekɔlidenw ye délégation formée ekɔliden dɔw kɔni u pasalen bɛ fo k'u dagaranakolo bɔ dumunikɛbaliya man ɲi mɛn dɔn koyi dumunikɛbaliya n ko mɛn dɔn dɛ i bɛ jumɛn dɔn ni j'ai vécu ça en 2002 waati min aw bɛ ka CAN 2002 lajɛ Bamakɔ yan o y'a sɔrɔ anw bɛ Kangaba anw bɛ Basijala kan ye ani Burujala o turuso tigɛra aw fana la yen je connais ça ni o waati n tellement que ne kun pasalen don ne kun bɛ pantalon jini 2 de don ɲɔgɔn kan ni ne ye tiɲɛ ye a photo bɛ o i bɛ baara daminɛ tuma min na ne y'a photo bɛɛ fara k'a fili o pasa kelen tun b'i nɔfɛ o ni ne ye tiɲɛ ye i bɛ baara in daminɛ yan tuma min na ne kun pasara ka ne kankana bɔ n ka cɛkumankoki n k'a kɔrɔ i b'a fɔ ko gawo fasɔ ni ne kuma cɛli filɛ a don in kama i peselen tun tɛ tɛmɛ kilo 40 kan kilo 35 ne tun bɛ jini pantalon 2 de don ɲɔgɔn kan pour que forme ka kɛ n na nka bi i ye fɛn ma ye kilo 100 kilo 50 o ko u ka hinɛ ekɔlidenw na u ka hinɛw la dɛ o ye u ka hinɛw la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ekɔlidenw ye Kayi a ye ni jɛmakɛ kɔngɔ bi caman f'a ɲɛna sabula fɛn min ye kɔngɔ yɛrɛ ye o de b'u la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye conseil régional ye o ɲɛmaa taara ekɔlidenw lajɛ ji cira o ɲɛ kan ji cira o ɲɛ kan o yɔrɔnin bɛɛ ale seginna ka na seconde d'ale malobɔrɔ 20 a y'o san ka na k'o ka tobi ka di ekɔlidenw ma o tobili o mɔbali u y'o kɛ ntewu kɔngɔtɔ malo a bɛ maloya la tile kelen o y'o dun o ba ekɔliden ko maa bayirika malobɔrɔ 20 tobili ye fɛn yan o bɛ dun a ye dɔ kɛ san IFM ma nɔgɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye restaurantigi dɔ bɛ yen o kɔni bɛ kini juru don ekɔlidenw na 2 juru don ekɔlidenw na 100 o binna o taara payisi la o ka jago bi maamo bilo la o sɔɔni makɔrɔni kini 2 kelen o binna juga o binna powu juru yɛlɛ n'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana faamaw ye ale ni jamana ka gɛrɛ tiɲɛ don embargo bɛ yen nka u ka hinɛ Kayi IFM na u ka hinɛ IFM na u ka kɔfilɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jesu ne bɛ n tigɛ don ko kura a don kabako fadunuya fa farankaba Jean Todu min ye Burama Tarawele n'u k'a ma ko Simi Jean Todu k'a tora dɔnko la parce que b'a ko a ko min ye ni cɛbilencɛ dɔnnakɔrɔ in ye cɛbilencɛ dɔnnakɔrɔ don cɛbilencɛ bɔrɔ a tun bɛ i jansa n'o ye dɛ parce que b'a ko min ye Burama Tarawele k'a ma ko Simi Jean Todu k'ale kɔni kɛra sababu ye ni ka denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ n'o ye yefege ye k'o kantigɛ a ka boli la parce que b'a ko Jean Todu min ye alamisa don janvier kalo tile 13 tɛmɛnen ye min kɔni ye wulikajɔ ye o kɛra min ye Kalifabugu commune na Jean Todu kilo 30 ani kati cɛ ɛtɛ soforokun ye de Kalifabugu jumɛn Kalifabugu 2 bɛ kati kɔfɛ de ye de ko jɔnni Burama Tarawele di Simi u k'a ma ko Simi i b'a dɔn wa bolitigi don ayi tɛmɛ n'a ye bolitigi kankara don da sɛbɛn ma parce que b'a ko Jean Todu min ye Burama ye ale kɔni ye nin den kɔni minɛ k'a kantigɛ Jean Todu ka joli kɛ k'a ka boli sɔn a taara boli sɔn kulu dɔ de sanfɛ Jean Todu a tilalen boli sɔn na a kɔni a ye den fili ni ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye min ye an balakaw olu ka munumunu salo fɛ dɔgɔtigɛ la u ye min kɔni farisogo tɔ in kɔni ye kulu la u ye min kɔni ye kulekan bɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bolodara wulikajɔ kɛra Jean Todu ni k'a lase gendarmew ma n'o ye Kati gendarmerie ye olu kɔni wulikajɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Jean Todu min kɔni ye katikaw ye u y'a yira k'a fɔ maa min ka nin danna jugu kɛ fo tigɛ ka taga d'a kan parce que b'a ko a ko min kɔni ye kolonkolantigi dɔ bɛ yen Jean Todu wele bilal'o ma o tuma min kɔni ye tiɲɛnikɛla minnu bɛ dugu kɔnɔ Jean Todu siga kɛmɛ dɔw la o tuma kolonkolantigi dɔ nana ko n'ale ka kolonkolani binna maa min kan k'a ma deli ka nkalon tigɛ waati nkalon tigɛ fo diɲɛ wuli
kolonkolantigi nalen ka kolonkolani ka majamu ni ka kɔrɔta k'a da kamalenkɔrɔ kwalen fila kana a bɛ munumunu yan fɛ a b'u sama ka taa yan fɛ u sina ka taa kɛ Burama ka yɔrɔ la toyi Simi ka yɔrɔ la ka t'u bin Simi kan kolonkolaniw y'a yira dɛ Fasiriba ko jɔn tɛ kolonkolaniw kɔni kelen k'a yira o kuma a dɔnna k'a fɔ sa maa min ye nin danna jugu in kɛ o kuma o tigi dɔnna n'o ye Burama Tarawele bɛɛ k'a ma ko Simi o kuma min ye gendarme ye o kunnafoni ta ka da olu tulo kan olu nana minɛ min ye Simi ye a ye jɔnkwala fɔ a na kɛ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye o maafa jugu la kɔni ka yefege kantigɛ k'a ka jo sɔn n'a ye k'a tɔ fili kɛrɛfɛ san 2 Fasiriba ko min ye gendarme ye jɔn tɛ o kuma u y'a ta ni ka taa kari kasobon kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a bɛ Kati kasobon kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fa dunuya fa farankaba Ba Jabate maliden minnu bɛ jamana kɔ kan an bɛ foli ta ni du bɛɛ lajɛlen ma jamukan in gadew ye kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min y'an ka namɛkɛ ye n'o ye Jawoyi Konare ye Jawoyi Konare ale bɛ Gabon Libreville a n'a ka grenadier bɛɛ lajɛlen Tarafatayi an bɛ foli ta ni d'a ma a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen a bɛ mun kɛ n ko maliden don a sigilen bɛ Libreville o Gabon a bɛ mun kɛ sɛbɛkɛla don jura don a bɛ jago la ayiwa tabarikala bitan an bɛ bitan bila yan gɔngɔlaw bitan an b'a bila yan Jibi Jakite Buwa Jabate sɔɔni fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ayiwa o tɛ bi bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye o tuma fɛn min kɔni ye juma u bɛ sigi sufɛ o tuma fɛn min ye ni surafanaw donna nɛgɛ kanɲɛ 20 waati tɛmɛ kɛ ni jamukan kelen kan Jibi Jakite Buwa Jabate journaliste Seydou wa salam